Wa rahmatulahi. Club des amis de Djibrila mɔgɔw, ani wula. Kɔni baasi t'aw ra? Alihamudulilayi, Ala ka wula hɛrɛ d'an ma, Ala ka sabu ɲuman k'an ye. Sɔla ala rasulilayi. Wula bilara, an b'a fɛ ka don ka bi su in ta nafila di mɔgɔw ma. Bi su in ta nafila bɛ bɛn sunkalo su tannan ma. An b'a fɛ ka don ka su tannan nafila di mɔgɔw ma. Bi su in ta nafila bɛ bɛn arakan 4 de ma. Arakan 4 na, arakan kelen o arakan kelen, i bɛ fatiya siɲɛ kelen kɛ, n'an k'a ma ko bisimilayi sɔrɔ, i b'ale siɲɛ kelen kalan. N'i y'ale siɲɛ kelen kalan, i bɛ sɔrɔ ka ayatal kurusi siɲɛ kelen kalan, ka sɔrɔ ka inna anzalnahu fi laylatul kadri, i b'ale siɲɛ kelen fana kalan, ka sɔrɔ ka kulu alahu siɲɛ 12 kɛ. N bɛ segin a kan: arakan 4, arakan kelen o arakan kelen, fatiya siɲɛ kelen, ayatal kurusi siɲɛ kelen, inna anzalnahu fi laylatul kadri, o fana siɲɛ kelen, kulu huwa allahu siɲɛ 12. A bɛ bɛn salam bila ko fila de ma. O de bɛ bɛn arakan 4 ma. Arakan kelen o arakan kelen, n'i y'a dɔn i tɛ se ka ayatal kurusi kalan, i tɛ se ka inna anzalnahu kalan, i b'o kulu alahu kɛ siɲɛ 14 naani, arakan kelen o arakan kelen. Mɛ ni a kanunen don, ni maa min ni e bɛ se ayatal kurusi la, i bɛ se inna anzalnahu la, i b'olu kalan fɔlɔ ka sɔrɔ ka kulu alahu siɲɛ 12 kɛ. O de baraji ka bon kosɛbɛ, o de kanunen don kosɛbɛ. Mɛ ni maa min tɛ se nin sɔrɔn fila la, i bɛ se ka kulu alahu kɛ siɲɛ 14 naani, arakan kelen o arakan kelen. A bɛ bɛn salam bila ko fila ma. O de bɛ bɛn arakan fila in ma. Ni ale bɛ kɛ waati min na, i bɛ sɔrɔ ka asitagifurulayi siɲɛ 100 kɛ. Bi su in ta wurudi ye ya latif, ya latif, ya latif. I b'o siɲɛ 100 kɛ. A ko ni e maa min n'i y'a kɛ, ko ka hamina min to i la, ko ka hamina min ɲini Ala fɛ, ko Ala taala b'o haminanko dilan i ye. Ni maa min n'e bi su in ta nafila seli, ko ka kamanaganko to i la, bɛ ka laɲini dɔ kɛ Ala taala fɛ, ko Ala taala b'o laɲini sabati i ye. A kitabutigi ko ni maa min n'e sera ka bi su in ta nafila fana seli, ko Ala taala bi i sɔn baraji la sayidi su maa 70 ɲɔgɔn na, k'Ala taala b'o baraji de d'i ma. Maa minnu y'u o ni n'u ka nafolo di Ala kira ma, ka fara Ala kira kan ka diinɛ lase, fo taara sa k'o to diinɛ baara la, ko o maa 70 ɲɔgɔn na, k'Ala taala b'o baraji ɲɔgɔnna d'i ma. Kitabutigi ko ni maa min n'e sera ka bi su in ta nafila fana seli, ko Ala taala bɛ yafa i ka jurumuw ma, jurumu minnu tɛmɛna k'a daminɛ i bangera fo ka na se bi su in ma. Jurumu min tɛmɛna ni Ala taala cɛmancɛ la, k'Ala taala bɛ yafa o ma. K'a daminɛ bi su in na fana fo ka taa se saya ma, jurumu minnu fana bɛna don ni Ala taala cɛmancɛ la, k'Ala taala bɛ yafa olu fana ma. A ko ni maa min n'e sera ka bi su in ta nafila fana seli, ko Ala taala bɛ i yɔrɔ majanya ka bɔ jahanama tasuma ma, wa Ala taala bɛ i yɔrɔ majanya ka bɔ kafiriya ma. N'an y'a kɛ, Ala k'a minɛ. An y'a kɛ ka hamina minnu